Forma
Okay, Fatumata. Kwa kamigoro mineka dugo kende gurani oye Fatumata ye. Atoko dara korake kele mimba le bolo. Oba. Oh, Banadi. Oh, de toko dara Amidou Dila. Donc Fatumata kodo aka dugo ke Amidou. Allez. Olu de Amidou toko masoro. Fatumata toko de Amidou toko masoro. Donc oya le korake o fatura aka dugo ke Amidou. Ya Rabbi ala kabbi kama hine. Bana ni tulande. Ala ka den balo. Ala ka naganja. Ka dai meno we. Bani faga Allah mo. Ala ka ga silame. Ala ka na ga plugiri. Ala ka na ga laga laga toy. Ala ka na ga yugo fly. Ala ka no. Keka wa flame na kiko do boson. Ay sabali. Ko fatuma ka wa flame na ko do boson to gele doy. Ami. Kwa kaite kika farazi wari mine kimita farazi Fatmata. Ay bakeledo. Laside ali bakeledo. Bakeledo. Koko lasige kote kimina farazi wari deso. Ki ero. Bakelefle. Ki ero koko dima. Ko jelba raka bakele mine. Ala ka de balo. Ya Rabbi kamera. Ay salamu. Kamara digi kramo kenu dabra kramo arana kramo kenu ayo chamara name fadu chamara name palima chamara name suman wala sine kamara bana magamana sine kamara tabu kamara fabri dume kamara nigama wala kamara fabri dume duru fara masa do feliz ni mafi kamara musala isene kumanye kaida na inishi suna na ka kumanye lasere iketa masabre na femi mo yirodo ala ta ke gansa lasi ala ta di gansa ala ta je gansa ala ta ne gansa kamara lasere kamara ina do gar lasi nami ina kamara wala na bora nasro nami kaso kamara ne bora nasro somare nami kaso Madu saya dina model, not sekolah ni. Kamara amin nami ikaso, metam mumfas sama eshi. Lasi. Kamara amin bagu bi ifana, amin la kali nungo eshi. Kamara amin bagu bi ifana, amin foji eshi. Inga kone turtana mikulu mune dara lasiga aso kamara la akau kaso jina tigi lasiga aso kone mara lasiga aso lasiga ye mundi ay mundi lasiga ye mundi ma lasiga emni funno ko eshi ne mako bila jina tigi lasiga kuma ari tori mata jalu tigi maja ajara jina tigi mau ndara Lasi, mago me tina ko kino na ibolo. Mago me tina ko chalo na ibolo. Lasi tamano na kalifaila. Yang surali di sumber. Jadi mago ummancha. Inga. Nini kamera apa kambi. Lama. Ay kalifata ne wa amanchi. Lasi ne na kalifa. Nasro ni bisi. Bari kalifata wala chara kalifati ne ba ummancha. Lasi ne famiti ummancha.
y'a mɛn ko jinɛtigi lasi a bɛ san caman bɔ mais Bakari den n'a ka jama ka taama ka na lasi baro hakili la nin y'a fɔlɔ lasi jeli lagare ma fadu ale y'a nani laɲini k'a dɔn lasi yɛrɛ bi fɔ cogo di hali k'a da Bakari den dɔrɔn da bara ma Bakari den da k'a da o ma ni Bakari den ko ko diɲɛ de b'a mɛn ka taama kini lajɛ an y'i lakali mɛn k'i mamutu mɛn mɛ an n'i ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin y'a fɔlɔ ye denkɛ ka laisser passer y'a ba de Kaja den i bɛ waso ni ba Kaja ye o ye jɔn ye Kaja Kamara falatɔw jigi t'a ba yatimɛw jigi t'a ba batanfɔlaw jigi t'a ba muso cɛtɔtɔw jigi t'a ba Kaja min y'a kɛ Ala ye k'a kɛ kira ye maa ti Ala sɔn ɲɛɲɛ na k'a tɛ jibɔ jɔn d'i ma Musa Kamara den Bakari den da seri ma bi Kamara bana ni maka bana Sibi Kamara Tabu Kamara Ɲanafara Kamara biɲɛ donda kelen jeli bɔda kɔnɔntɔn i bɔra jɔna i bɔra Magan Magasala ka bɔ jɔna ka bɔ Magan Fofana la a don i bɛ bɔ o la don min o don y'a sɔrɔ Kamajan Bukari b'i balo la don min na Sunjata taara a bɛnbakɛ fɛ yen farafinna Magan Kamara jɔn taara a nɔfɛ Kamajan Bukari de taara a nɔfɛ ka na n'a ye Manden a don Lasi Bakari den da seri ma ka n'i lajɛ Lasi fadenw cɛla ka n'i lajɛ bi Lasi i ka so ka n'i lajɛ bi n'a na fɔtɔgɔ sɔrɔ i la ka n'i lajɛ bi n'a na lakalitigɛ sɔrɔ i la k'i lajɛ bi n'a na se k'i fɔ ɲɔgɔnnaw ye k'i lajɛ bi n'ale taamana n'a taara Paris walima Allemagne walima Asie n'a taara yen a ka se k'e fɔtɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ dɛ Lasi parce que fɔtɔgɔ tɛ denmuso bɛɛ den na. a ko jinɛtigi Lasi ɲɛna ko mako b'a ba tɔgɔ dɔɔnin a fɔ Lasi ɲɛna ko ne nana sɛbɛra ne ɲagara ba la a y'i laminɛ laare sɔn bɛ mun de kɛ namu bɛna mun de fɔ n ye mɛ min lakala ye sini laare mɛ min fɔ tɔɔrɔ la sini ni ne sera yan bi Jelibugu kɔnɔ ne bɛ bɔ yan n bɛ taa Jelibugu kɔnɔ n bɛ taa mɔtɛ fɔ Jelibugu kɔnɔ ɲɛ na. ani Lala deni don min na an bɛ baro kɛ ani Lala deni a bɛ den ɲɔgɔn ye Larabi ani Larabi ye ɲɔgɔn ye don min Misirali kɔnɔ a ko Ala den ni n ye paɲa 3 ta paɲa kelen o kelen ɲisɔn 500 o kɔfɛ a ko Bakari den n bɛ sɔn mobili la n bɛ ɲɔgɔn tɛ i ɲɔgɔnna artiste bolo a y'i wele ka taa ka so i ko komi e bɛ voyager de i ka voyage ka ca fɔlilaw bɛ don mobili min kɔnɔ e b'a louer de a k'i so sotarama n'a ye sotarama kura kelen d'i ma n'i sera Lasi Kamara ma Lasana Kamara 2 ni 2 i tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ hey maa tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ i y'a mamutu de bɛɛ mais n'a ye min k'i ye i bɛ se k'o de lakale Lasi mamutu mɛnna mais anw ka se ka da la a kɛra bi de n'i ye min kɛ anw b'o de lakale ba Kaja den kɔlɔnci kɔlɔ ba Kaja den baji jukɔrɔ fara ba Kaja den kɔlɔnkɔnɔ bin ba Kaja den yatimɛw ta ba Kaja den i ye falatiw jigi tugu ka yatimɛw jigi tugu mais an ye sɔrɔ i ma dɛ Sabali Lasine Farba Kamara Mode Lasine Iniwala Lasi Lejori Dora Tuni Amra Tade Dori Dora Tuni Kurama Kone Deni Dori Dora Tuni DJ Wera Dondo kɛra la ne woloba y'i sigilen to a ko mamutu kɔnɛ a ka di ye i ka wuli ka bila ne ɲɛ an ka taa Dawudabugu ne ni woloba wulila an ye Lasina ye sɛgɛrɛ a ko Lasina ye hɛ Kamara mamutu sigilen filɛ nin ye denmisɛnnin ncinin n bɛ mamutu d'i ma i b'a dun i sogo ni kolo cɛ ne ye maa min ye ne ta tɔ man ca tuguni Lasina o ma tɛmɛ kalo kelen kan ne ba taara dɔgɔtɔrɔso la quartier Mali fana kɔnɔ waati ni kunkurunin
isigile tora chine muso na fe sanzo ayo fe ko muso mi na de kalfaila kika wuri katinya na muso inga suno ko muso ite shivi jeli ameka kala nene mankambo lasi awli no yori na idra ha to solo la karche mali la moseri kuma moya soro ne bamuso taraso lega kanyeta ani woro wati na mama yeto lasi let me see my dog in down odo foli kamine pre foli kamine tele ye kalfa bila iko mamutu kone wakati ni kumuruni ni ala yepi kiye ibo me soni nekele pe kera foli kamine nani tigi ali ya kuli bali yenchi lasi ali yako kaya chine tu to me bamako aye doni lo to me bamako aye ngana to me bamako na ala tefaka boy ka sobi amana saka so akana tora ya nyela tukuni ali ya kuli bali ni lasi mi sigile ngana nesra lasi ka sodo na nya for lasi ngena wala si jagarta fiya bwana nila aya fo kingi ngena ko ka sebe dingere ndira ne makalo bina ko kalo ne dona mobili ko lasi ne ya kenya kama nyasi ni kama jambo waisi kama tigra so kama inu mabrabo kama tigra urabe kama inu mabrabo pia kala kama jambo basi mo ye kama ya ke badisunya ani kulibani namu lasi ne maga ni ko kabise kama ikakumai takuya kile ay sawali bagada de domina fiesi bebe kama kento dena yeka hirana odo be jagar tadoka annana ya teknika kilibuke o kilibu bi fie domina tele yo na jandara mama parika da dauda bubu odo aparika moto kura la ninde wasolo fie aparika moto kura la odo aparika ke kala de fla terrain fla odo kala fie ke bateri kura moto doyi odo dorobu na chama peko ko fie kala fie kura a kosi joni jineti la sine kamara bayoro kile dugukolo terrain fla moto kura fla ani bateri kura wa bi woro ani duru ko moto yoro kile babu sade o arade nana kani lejebi aramata bi ali ya kulubali ay sabali kigi bina kuma kamara nife ite fendo kepi chinyi na pituguni fendo kepi chibi bibi lasina mani ko banani ngara di bitamani ngana e ko bate ngara kuma bafoka dia ngana eti ngana e ko kaje de ngana basokono ngana tigi bisokono e kera ngana di hala bife ko kodi kaye bi absega binakari o nakara bilakado nabo iye la ilaha illallah aywa kasada Muhammad rasulullah talo masai alai imada mine chatala gulu jata singare masa jata biye singare ka bulo kare kata beto jina puno nama deuna kaye meni amba jino bela gulu jata manasara jatalo manasara kabulila kasara tofo baila kasara maimuna haidara sudah dulu mai koye sama farogena mai koye maimuna haidara de jina dilasi kamu Jemaza maila, jemaza maza, jona tama. Imagine atilia kobi suko
bi fala be bala e manawa tamaka so be do wude kaso be ko wude kaso me do sulmani kaso biri ko jo bigiri na fa wala para do so kata sira ka se mo ya fa sira do maliate ka palma bo so chaba wele chaba sira saru sira awal sira sigila guru kele sanu sigila guru kele wali muso guru ti ko chaba sira de tina tina sikano o tina muso dani de la sikano baka jadi ani tina ke kile abe sama ursi wele abe mamadu kayira wele abe ima sori wele abe boreja wele sajugu boreja dine bulu boreja frodo bore ale samade dijini jalaji nyakle me jeligina bo nyakle mi no gina bo boreja la sinura che come sogora pani chini jina bona wala flada bara patune bewele kasara no muda boni bara fane ni bajal fane ni bagari fane la kasara mamudo fane la kasara bagari fane la apa fane fane ki fane kamani kujugu ni fambolo doji kono modo ka do dini ai jina di lazio wasule la kono bi kumana bi siribe dogo wasule kono dogo sana marwa bi sigile dala dogo sana marwa bi dogo sabu juma dogo wasule bi inati lasina wasule bi kusabu juma lasine bi sigile bule ajina bi mole jina sabu komzo jina bi mole ajina bi ne dongelende e pake moyi moko ko keke fui o tesega ke ala bolo Amidu bade komi sugura aliya kulbali bo giga jadi la sena yo neti bargada neti wuloba kaja bargada roma mone moye musa denge ne danoya ne mawe iga aliya kulbali jabi baka jatono aliya benyana auzu billahi minash-shaytani rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam irisu zikri shagi joliri togola nasi irisu ala neyo defo bamanyare ni wajulu kashira mali dugukolo safe anga bi Sheikh Sherifu Usmani Madani Haidara ni doni kashira dugukolo safe jina doni mana kashi mali dugukolo safe aya bi jina tigi lasi wala bayala ala kirako adisa konona de la ni mogo ya nyuma ya wale kiye alina sarati bolo kika fatigi na mogo inchere ala niene bole fo moru baburu konona kambuda baburu baburu konona jine tigi la sikaso foi moke ni le do da fate de ala de nana ne ka nyuma ya barigada de ala domina amena masora bagada ji konona na daburu nyenkele onkele la sivena jansa ba fila chamana amado ma ayedu gulu papier izigiri shaki maka yenso dugulu numa sarate amado fenema meka dedikasi do bakari bubu konana la siye dugulu izigiri shaki ma miya ka dugulu be faranyoka abi be dugulu sabade ma asaba be dira kalokele kakila kane bawole jamade la ko jansa dugulu no dunya kuruto koni nana ni ka nyuma barigada ay tegere ko la side jina tigi sebe do Shaggy Mata boleh kuna ika pensoro ni abi ti pensoro ito bi fosola de apa kabaranya na borang na so na kune e podo do kanune ya do taso
نتو مصر لذيذ نفع يفنينا أقول توكا دكا جاني على كذا في جامعي بري ما توكا دي تقول دولا يمسو تقول لا بدا لازم ni ma توكا جانا كاني دومي بيكا كولا مية ni توكا جانا كاني دومي بيكا كولا كاسورا مية لازم يجي ما كتوم أمانوني ni lagale me masika so bi ala lagale tamanna ni so fana ma ka fara lagale ba ka shini ni fe garani ni fe foranya na mu bagade na fara lagale ba ka shini ni fe garani na fara lagale ba ka shini ni haro fara ba ba ga yoy kala ba ko no ga e fenno na mu na mu ka bara na mu Sigiri Cheikh nga foli bi ye parce que ɲuman dɔnbaga o ka fisa ni ɲuman kɛbaga ye an bɛ fara ɲɔgɔn na don min na i y'a fɔ nka bɛɛ tɛ se k'a fɔ Cheikh nga foli bi ye nga foli bɛ Bakɔrɔbugukaw ye Kira na iri ma jauh kau. Namu. Belum pernah kau ye. Namu. Kacip betul pasti kau. Nabe bakoladi. Namu. Alia ye do bo jama garis gela ka do bui garis gela. Namu. Namu. Alia ni jina tigi. Namu. Me jina ere dene do hala de la. Namu. Alia enema deli ka sigi kene kele ka folo ni ya siya folo de me alia ni ne deli ka kuma don ne ba je santana malia ka bu ya klima de alia doni kama ibi be mo lu kono ase bi ka salon no yo fo ka jola e guna ke kele a doni bi che mi wole fo make alia ni ga bu ya klima de me ni mi ya klima fa ado i bora sumuna darabu ka wuro karafe meni wule don mi kama i jende parce que ntuma fe ki blaka sumun ke doga koyana aso ni anya wuro ki aka numero ni alikilado ala ni ndo ngabu hakili mare parce que ado ni kama ko mo ko korobol do on ko me ko be mo li kono e mi ga so kono o tekilene alia ni doni ngalade ko wartigi be doni ngala be koy ni bora sa nye doni le ya me ni ma war ni ngala to te da fare suno doni bi faga ni bi sena ko e ko ni doni ngala ga samara be farale no aw de ba be fo wala ke doni ni fenti kili wala nye war fara doni ga ali amar samare nana ni ya ngoyi do bo garsigala afara ko ka foli sigi te bi midi kala erreur o corriger ala ni be don le fe be don ki ni be war le fe me war dima ni be fen le fe me fen dima ala me ka ala ke ala ye tuguni ni tromper de do ma fo nyoko te tiare mo ki nyoko te wala Ongo ko nyokonti wala o ngalo doni mi ga so be mbule ni ga so bu wala ga nyoko nyoko ne o chere mo chambe sa ga so ni ga so mo nyoko ali amumbi je wala so be ne kelim pede bulu nala yake akasika latke ba récupérer dans 3 ans nala malatke dans 3 ans il va la kali ini muso be nyoko na ibado akali kando adoni biche ali abi mais ali ay wen kaloy o tembi ali ay do ne iyere be mun nyaka mi ka flelke ka bonne la sikala no bela ne jina tu wa jina tigi ali ay nye masare ka tanta oroni kama o de dobo chance la mais
Ni mu fiye Salomon I fana yo kelen fo kuma be la bawde mai ko ni tedda foloma ni foloma ja te se flare donc I nana chowa mona waram dile ma kila na ibo don o ka karbina wa mu wa mu wadi mai kataka kada ka ye tanta ni la cité morte ni tan ma kono cheshi ye ngana fa be jaranye be ngana lele sotere voilà donc doni depuis là-bas anga nyoko mo nya wori be là-bas ali anni do jama mo be kono ni mo ko manya fute ya ni mo li dai la yere ma ke fe mo le kura jole no ama ke fuya donc ne le dinati ame bi table ya maruka ka keneski Ko Wasolovier ko ka wafla dima Zigri Shek ko ka wafla dima arade ko ka wa mene ko ko dima bagarde cameraman Ismani abemi Ismani ko foligala waduru wera wakili ko foligala waduru wera wakili cameraman Idrissa abemi Kamera salfu abemi afle lasi ali aga jelega mangado nako ni tena bu kerefe kata kono ko bo kerefe ye war di be ma ali aga jelega ko ni kadi ye ga so so bi ngata ay fira fa simoy jere ko jibo amesigi ame akato nyini befe akato nyini ankara mo ma dufe parce que nana ko ngana demoni nanga nta do ko foli were be shufu wallahi o fana ka foga laka awo nata nyere te so ngadu ala ga ji ngata so mo ga shina kuma te ankara mo ma kama akato nyini ke bala ya kama akato nyini ngana fe ala do ngalo bia fa iba fo lasi ko ne ba do ni ya deli million na bi absegadi wallahi ne ya deli sanu na absegadi wallahi ngai ba fay kone ko iba fo la se kamara kone ko na kuma la me fo kone ko ne te fe fay ko ni dia nta fo ni dia nta fa ni magonya ni mi kaka ale de bodo kumi ay kuma do fo olutenena olu kɛra o mɛnna o ye san caman kɔ nka kira ko hali ne bɛ dugawu kɛ maa ye k'i ka fɔ maa ka dugawu kɛ i kanu bɛ maa min dusu kunna parce que kanuɲɔgɔn ka dugawu kan tɛ bi ni ne kanu b'a la ko ne yɛrɛ ni min ka kan ne yɛrɛ mako bɛ ale yɛrɛ bolo ne ka kan ni min k'a banna si o bɛ da sɔrɔ. lasi ale ye ko e de b'ale dɔn a ka kan ni min ale ka kan ni min a ka d'ale i ko de ka ye a ka kan ni min n'i y'o ka ye diɲɛ maa n'o mɛn ale da diɲɛ maa n'a mɛn ka kan ni min a ka kan ni min a bɛ fɛ i ko de ka ye ko n k'i ɲininka i ka jaabi n k'a las'a ma. Ali ko b'ale bolo k'a kɛ ko ma se foli ye k'a bɛ n'a fɔ k'o kɛra a ye tɛgɛrɛ fɔ lase ko ma se foli ma ko kɛra.
jamana bɛɛ lajɛlen kulo kan